Mninya nyini kali minke ko kutuba fulani ɲɔgɔn cɛ alimamu bɛ sigili min kɛ kutuba fulani ɲɔgɔn cɛ yala duwawu kɛrɛkɛrɛlen bɛ wa duwawu kɛrɛkɛrɛlen tɛ a kɛra jama ye o min ye jama kɔni misiri kɔnɔ sani alimami ka wuli i bɛ se ka duwawu k'i yɛrɛ ye baasi t'o la mais duwawu kɛrɛkɛrɛlen tɛ bon alimami yɛrɛ dɔw ko a bɛ duwawu kɛ dɔw ko a tɛ duwawu kɛ duwawu kɛrɛkɛrɛlen kɔni tɛ parce que ko a laɲini yɛrɛ dɔrɔn i tun bɛ kuma na ka kutuba faranfasiya ni sigira i ka nina kelen na sagi ani ni ɲinana ko dɔ ko i bɛ sigiri fitiri min kɛ lalla sani ka wuli i hakili na jiga la mais duwawu kɛrɛkɛrɛlen kɔni tɛ yan k'a fɔ nin jikiru kɛrɛkɛrɛlen de bɛ fɔ kutuba fila ni ɲɔgɔn cɛ jamana jikiru t'a bolo ni yɛrɛ ye duwawu min fɔ ou bien ni yɛrɛ ye jikiru min fɔ. wala yɛrɛ kɔrɔla o kuma se de ɲɔgɔn fɛ k'a ka ɲi mɛ ale n'a fila kuma kelen min ko la mun ye sirasiw ye cɛ ni muso ɲɔgɔn cɛ kuma la tɛ o yɛrɛ ale ye mun fɔ a kɔrɔkɛ ye nin bɛ jate sigi tigɛ ye wa walima ale kuma la bon ko ale kɔrɔkɛ ko k'u ka fara ɲɔgɔn kan ka duba kelen jɔ u bɛɛ ka kɛ a kɔnɔ ko ale ko o ye ko ɲuman ye mais ne ni aw bɛ lahala ne n'a tɛ hakilina kelen na diinɛ ko la min ye an ka ɲagan bi ɲɔgɔn na donc minnu tɛ ɲɔgɔn jumara min yɛrɛ ye a bɛ ɲagan bi ɲɔgɔn na hijabu ko tɛ ale t'o fɛ donc ko nin ye sinji tigɛ nin tɛ sinji tigɛ ye ninnu y'a ka diɲɛ ko de n'aw yɛrɛ y'a dɔn a bɛ se ka kɛ duba kelen ye ka bɛɛ ta dila parati ni ɲagan bi tɛ silamɛya sariya t'aw bala la nin n'a ka denbaya b'u dama ani ninnu ɲagambilen tɛ nin fana n'a ka denbaya b'a dama ni ninnu ɲagambilen tɛ a bɛɛ bɛ du kelen kɔnɔ hijabu b'a ni ɲɔgɔn cɛ n'a yɛrɛ ko a bɛ du dila o cogo la bɛɛ ka kɛ du kelen kɔnɔ baasi t'aw kan o la mais n'a yɛrɛ y'a dɔn o tɛ ɲa fana n'a bɛɛ kɛra du kelen kɔnɔ fo a ka ɲagambi de hijabu ko fana tɛ donc ni mɔgɔ min ko n bɛ n damana yɔrɔ jɔ ni n ka denbaya ka kɛ komi silamɛya sariya y'a ɲini cogo min nin tɛ sinji tigɛ bon ko dɔ ko ale bɛ bilasirali de ɲini ko ale b'a fɛ ka kuranna durusi a b'a fɛ ka nafolo fana ɲini n'a bɛ se ka muso furu cogo min ninnu fila la anw b'a bilasira kabila juman kan fɔlɔ an bɛ min fɔ n'a y'a sɔrɔ a bɛ se k'u fila bɛɛ kɛ n'a bɛ se k'a ka kuranna durusi kɛ k'a ka wari ɲini fana kɛ ka nafolo fana ɲini ka muso furu n'u fila bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan fila faralen ɲɔgɔn kan o de ye hɛrɛ ye a ka nafolo ɲini ka muso furu a k'a ka kuranna fana durusi a sen fɛ n'u bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan n'u tɛ se ka fara ɲɔgɔn kan an bɛ ciden ka bilasirali de fɔ tuma min Sheikh Abdallah Bombaz a ɲinana nin n'a ɲɔgɔnna ma a ko ale bɛ nasiha kɛ fɔnankɛ cɛmanw ani fɔnankɛ musomanw Sheikh Abdallah Bombaz ko ale bɛ nasiha k'u ye ni mɔgɔ o mɔgɔ ye furu sababu sɔrɔ i teliya i ka furu foyi kana bali furu la n bɛ kalan na a kana mɔgɔ bali furu la dɛ i kɛra musomanni ye n bɛ kalan de la furu sababu sɔrɔla i bolo a ko i furu dɛ i ye cɛ o furu sababu sɔrɔla i bolo a ko i furu dɛ ale bɛ nasiha min kɛ fɔnankɛw musoman na cɛmanw ni mɔgɔ min ye furu sababu sɔrɔ furu i teliya i ka furu joona ko ciden y'o de fɔ a ko ciden ko ya ma'asira sabab man sata minkum ba'ata falyatajawwaj fa innahu aqaddu lil basar wa ahsanu lil faraj faman lam yastati fa alayhi bi sawm fa inna lahu ijab ciden ko da ko fɔnankan jama'a ni fɔnanki min fule ni ye cɛmanw b'a la musomanw b'a la ciden ko fɔnankan jama'a ni mɔgɔ min ye furu sɔrɔ a ko i furu dɛ i teliya ka furu dɛ n'i ye cɛ de ye furu sen sɔrɔ furu nafolo b'i bolo ka muso furu a furu nafolo b'i bolo ciden ko i ka furu dɛ n'i ye musomanni de ye mɔgɔ bɔr'i fɛ ko a b'i furu kalan kana o bali dɛ
bara si kanu bali benni bara la be kalanda min ka kalanda fa min ka diplôme soro o kani bali furude ciden ka bila sirari de do ako furu fule abe hada made nyateme ni eye cede ni furu la bi nyateme kabo wali musoma abi nyefela tanga kabo jeneyama ni fana musomani de ni furu la furu be ke sababu kinya teme kabo wali chawla abi nyefela tanga kabo jeneyama ciden ko ni mogo mi masse soro furu na furu tibolo ni be furu be ye musoye donc ima che soro min bi nyini furu la sun chaya obedo ini jeneya che ni akon ni hadisa fulo ako hadisa fulana ciden ko tajawwajul wadudan alwaludan inni mukasir bikum al umama ciden ko aye furu musun munun kadawuye ayu furu muso munun be den caman wolo ayu furu ne be waso nin kan mantun ka cayalin be waso na ye awuye de kiyama be waso nin kan mantun cayalin mantun to kare kiyama ayi muso de furu muso munun nabu kanu muso munun be wolo kosobe be den caman wolo don ka ko ka fo muso be den caman wolo bogotini do folo e bo do chogodi ko yiba doni abalma muso munun furu lañe nuka kabila abaye den caman de wolo abalma muso munun furu lañe den caman wolo lawde atama sebe doni wode ni nya hadisa doye ci den ko furu kunye muna ko furu ka ke pasga le ba fa kam mantum de kacaya katimi mantum to beka ayi hadisa sabana nati ako ci den ko ija kataba alaykum man taridauna dinahu wa khuluquhu fajawijuhu wa illa takunun fitnatu fil ardin wa fasadu aridu ako ci den ko ni mugo min ni nana aka muso nyini dina tigido jogo nyuman tigido ako ya dama de ama abe kalande la de ama bara soro folo de ama diplôme soro folo ciden ko yo dabila de ni mogo nana aw makaka muso nyini de muso nyini dina tigido jogo nyuman tigido ciden ko ayata ka dama de nama dama abeke fitinaye ani cinyali min kajja dugu koloka donc Cheikh Abdallah Boumbayi ko ni hadisa koso akom mogo nima ni ya furu soro itele ya ka furu parce que ciden ko abi nyateme wali cewuga ce fana bi nyateme wali musoro abi nyefela tanga fula sabona ciden ko ale abe akam manton chayali de be furu la ako cinyali fana furu barila cinyali bala ciden ko nima furu ewa dina tigi nana jogo nyuman tigi nana ya kadde muso nyina ma dama abeke fitina de o ko fela beke fitina de laban ko jugude bena uma donc pour que nous korosi ciden ka bila serani mun fuleni nya ika do soro aye e wakankare madamu nun ke ikana bila udinga kono furu de be o nyana bode donc nin koso ambe konnan jamindi alema akam na fulo nyina ka furu donc na sera ka qur'ana min durusi ka fara oka hera fara la feraka qur'ana durusi te wajibe mais ambe min fa ciden ka bila serani kata fonnan kay bema am musomana chema ni mogo ye furu sababu soro kana furu tarade chogosi kana furu yagaru ya mogo kana tilonke furu la jam ko ambe jian laba fitina munu ne balaw mununa furu baliya laba mani chema ambe jian laba minna furu baliya muso iye chesro nde ko fela laje ube mbe kalana allaba mani made furu baliya laban ko jugude bara ci de nyam baga laban ko juguma Cheikh Abdallah Boumbaji yo defo akoni furu soro furu kede laban ko jugum min ni fitina min bala akani soro ala kan kisi kantanga wa alaykum salam koni mun kala bo tilan chema fo ko qul huwa allah sulusul qur'an ko qur'an tila samana de qul huwa allah mais ate ko min ye qul huwa allah kala sinya sababe ko mi ye qur'an be kala de ay qur'an tila sabana mo nya parce que qur'an fule akuma na ko mununka tauhidi ani kirun ani hada madun kalla hala qiyama
nin ko saba qur'ana be munumunu nunu de ka donc ni qul huwa allah kala qur'ana tla sabana min ye tawhid yo kala qul huwa allah ye tawhid de mais ate komi ko ni qul huwa allah kala sinya saba ko ye qur'ana jigide ayi a baraji te sekata parce que ciden ko qur'ana harafu kele barajita est-ce que ni qur'ana kala sinya saba qur'ana mume harafu mimbo o kono abe sura kono donc la nyini toye ni ciden ko qul huwa allah sulusul qur'an qur'ana tilalende do abe kiru defo ani lagara ko ani tawhidi qur'ana be munumunu ni sabade ka donc qul huwa allah ya tawhidi de ni qul huwa allah kala abe ko qur'ana tila sabana tawhidi iyo kala mais la nyini te ko qur'ana baraji be dima abe ko ibn qayyim ya misali yake ciden ko ni mo min ko la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir abe ko mi ye jontan ismaila dawna arabu jontan ya horoyan yala ni jontan ka horonya libe mo min ka ni ye nin do kala abe jontan la horele boye ata boye donc qul huwa allah adu fanam yen ode ate ko min ya kala sinya saba ko ye qur'ana jigide ute kelenya suratul hasr tanto do o sahalente bo ko alimami e ka qur'ana kala naw do la de ka salli kuno komi sure sunu be chogoni ndella ko jabi asinya doli ko doni ke bawo ya yira e be se ka qur'ana kala mbagal la de ka harafu bo chogola karambaga baw sudesi nunu ani abdul basiti nunu khalil fusari nunu misawi nunu ibe se ka qur'ana kalambaga do harafu bo chogo be harafu nati chogo me ka bo chogo me ka kala kala chogo nyuma na chogo ibe se ka la dege ola basito ola aka kala chogo nyuma ibe se ka la dege ola me minya voix yere ka kanyereta uko de tebe be katoni yere ka kanye be katoni yere ka kanye shagal bani ko ni tara mo were ka kanta be nani ko damadoy iriya wa be se ka yere jira sama kanai makele fulana abe qur'ana tadabbur tunuila parce que ni ebe kalle dege minna e hakili balade ninka ayeni aya fo chogo mi aya kanke chogo min ka ko chogo la tadabbur min yerebe qur'ana no fe ebe nyino ko donc ola kam mugo ka kanyere copier ka kanyere la dege doni ke ba ko otebe mais ibe se ka kakkalan chogo la dege harafu bena be harafu nati na chogo nyuma min na ibe se ko la dege me kana kanyere ta bo ko doko ale ko marasay anatu nyogon be nyogon kerefe ni kila nana alema kam minan do nyini minan ta le bolo ale beta minanta ato nyogon bolo kam minan fere kiliyama ka ka tono da ka ka tono ta ni ewa ato nyogon fana kila nana ale fana ma minan min ta bolo abena ta le fe kata fere ka ka tono bola ninjabire ya sinya joli joli anko hakimu bun hijam ye cide nyini kan ni nyere jati de la ako cide manne ko marasande kiliyam bena nema abe minan do nyini kan bolo minan tembolo membe wuri minala mbeta minai mbeta ata sugula kana fera makinka tonota cide ko la ya bi uma laysa indaka ako minte efe minti taye kano fere moma minti taye kano fere moma ta tigi fede ika ini ka wurje kata kaminan sabolo ika nana ika bitigala ika fere kiliyama ibi ka tono nyinala a ube ibe ta fe nimmina min fuleni nyini disone hakke juru donna na ya juru do ila ibi ka mina inta ina bena iba bilika bitigila iba kele afere kiliyana wakati ki ka tono mina ne kato ale ka kontula e ma sabolo ama dima jurula ko ebe abale ka kontrol ale ka minande ko ebe na fere ka tono tala katana ale ka wore ciiden ko la ya bi ma laysa indaka akom minti bolo kana fere mo ma
ye commerçant dɔw bolo i b'a sɔrɔ e bɛna minɛn cɛ e b'a feere e t'a wari d'a ma wa ale fana mago mana jɔ minɛn min na ale b'a ta e bolo a taa wari d'i ma i b'a sɔrɔ bɛɛ b'a sɛbɛn ka yira kɔfɛ sisan a bɛ na a bɛ jate kɛ k'a fɔ min ta bɛ min fɛ i b'a dafa. bon a bɛɛ ye cogo kelen de ko i b'a sɔrɔ dɔw ni minɛn min t'ale fɛ a bɛna ta e bolo a b'a sɛbɛn min tɛ e fana fɛ i bɛ taa a t'ale bolo i b'a sɛbɛn kɔfɛ a bɛ compte dun nin bɛɛ ye de i ye minɛn feere i ta tɛ wala yabi'u ma laysa indaka hadisa na cogo jɔrɔ la urubuhum ma lam yadmanu a ko i kana tɔnɔ mina minɛn la minɛn min ni a ma dɔn e ka perdi kɔnɔ ni minɛn min kɛra i ta ye dɛ a gagne na perdi b'i kan mais n'a ma k'i ta ye e bɛ tɔnɔ mina fɛn na cogo di min tɛ e ta ye ciden ko o de tɛ bɛn parce que mun na kaida dɔ bɛ sanni feerew la sanni feere kaida minnu ye ninnu haramuya sanni feere filɛ iriba bɛ yɔrɔ min a bɛ haramuya qararu bɛ yɔrɔ min a bɛ haramuya feere cogo min bɛ se ka na ni mankan ye o bɛ kɛ sababu ye ka haramuyali kɛ donc ni feere cogo min filɛ nin ye minɛn min tɛ e ta ye e taara feere mɔgɔ wɛrɛ ma k'i ka tɔnɔ ta a bɛ na ni mankanw de a dɔw yɛrɛ bɛ e tɛ minɛn ta min bolo e taara tɔnɔ min sɔrɔ a la ale m'o ɲɔgɔnna sɔrɔ a la n'a bɔra kalama a bɛ bila ɲɔgɔn na a kɛlɛw bɛ kɛ sugu la mɔgɔw bɛ kɛlɛ a nɔfɛ donc kaida dɔ bɛ sanni feerew la qararu bɛ fɛn o fɛn na o bɛ haramuya o feere cogo bɛ haramuya sariya la kaida filanan iriba bɛ fɛn o fɛn na o feere cogo bɛ haramu silamɛya sariya la kaida sabanan feere cogo bɛ kɛ sababu ka musika ni mankan dɔ silamɛ fila ni ɲɔgɔn cɛ o feere cogo bɛ haramuya qararu ye de min ni tɛ gagne ni perdi do ala masala qararu dɔ ye mun ye hari kunun bɛ Sulemani Wurehili ɲininka n b'a kɛ ka lamɛn ɲininkali jaabi la qararu ye mun ye sisan mɔgɔ dɔw ka minɛn di e ma karisa ni minɛn feere ɲɛ i ka sara ne bɛ minɛn in d'i ma 1000 dɛ e ka yaala ka minɛn in feere mais e ka sara ye juma ye n'i ye min sɔrɔ 1000 kan nin ye qararu de donc sara fana ciden kan ko fana n'i bɛ mɔgɔ bila baara la k'a sara k'a sɔrɔ sara dɔnnen don mais ni e ko de yaala i ka ni minɛn feere ne ko ni ta ye 1000 dɛ mais ni e ye min sɔrɔ a kan o y'i ka sara ye ale b'a ka sara dɔ sisan wa i mana gagne i mana perdi 1000 dɔw bɛ se ka sɔrɔ a kan dɔw tɛ se ka sɔrɔ a kan 1000 caman bɛ se ka sɔrɔ a kan fitini bɛ se ka sɔrɔ a kan qararu filɛ nin de parce que ale ta ye min ye a t'o dɔn sisan ale ka sara ye min ye a t'o dɔn sisan nin ye qararu ye nin tɛ bɛn bon a ko mais n'i y'a kɛ cadeau de ye karisa n dar'i la n ka ciden de ye i ka denmisɛnnin don i ka ciden don i dara la taa ni minɛn feere ɲɛ dɛ i y'a kɛ ciden ɲɛ taa ni minɛn feere ɲɛ mais ni min sɔrɔla 1000 don mais ni min sɔrɔla ka ɲa d'i ma o ko nin ye cadeau de ye baasi tɛ nin na cadeau perdi tɛ nin na n'a ye dɔ sɔrɔ a gagnera n'a ma dɔ sɔrɔ fana ale ma dabɔ fɛn ɲini kama o a y'a dabɔ ka taa ɲuman de k'i ye dɔrɔn k'i ka ci kɛ i ko ni min sɔrɔla ka ɲ'o d'i ma nin ye cadeau de ye baasi tɛ nin na parce que gagne perdi tɛ nin na n'a ye dɔ sɔrɔ a gagnera n'a ma dɔ sɔrɔ a ma perdi o tɛ yan mais n'i y'a kɛ a ka sara de o de tɛ bɛn qararu bɛ sisan sisan dɔ bɛ na sisan a mago bɛ minɛn min na i ka sɔn minɛn in tigi ma mais a bɛ minɛn wari d'i ma mais e bɛ minɛn in i bɛ wari in bila i ka magasin kɔnɔ mais i bɛ taa i ka wari i ka minɛn in san i yɛrɛ ka wari la. n bɛ min f'u ye ko dɔ bɛ na kila nana e ma minɛn t'e bolo a ye wari di e ma a bɛnna minɛn kan a ye wari di e ma e bɛ a ka wari to i ka bitigi kɔnɔ i bɛ taa minɛn san k'a feere a ma ni yɛrɛ de tɛ bɛn u ko ni minɛn yɛrɛ de t'i bolo i ni kiliyan kana tɛrɛmɛ yɛrɛ ka bɛn a la fɔlɔ n'a tɛ e bolo de a kana tɛrɛmɛ ka bɛn a la yɛrɛ de fɔlɔ i b'a fɔ a tɛ ne bolo a bɛ yan fɛ taa ye ou bien n bɛ taa a san ni nana n b'a nati n ka bitigi kɔnɔ nin wagati ni nana na n b'a feere ma wala i bɛ taa minɛn in san n'i taara minɛn in san i y'a sɔrɔ i y'a don i ka bitigi kɔnɔ wagati min kiliyan bɛnna a bɛ bɛn a la maa kana bɛn a la yɛrɛ de n'a tɛ e bolo parce que aw bɛ se ka bɛn prix la sisan aw bɛ se ka bɛn prix la e b'a fɔ minɛn yan duusɛnni a ko duusɛnni de ko a duusɛnni ye 5000 de a ye 5000 di e ma e y'a bila ka bila i ka kɔfuru kɔnɔ e taara minɛn ta yɔrɔ min a ko dɔw yɛlɛla prix kan dɛ 12000 de dɔw yɛlɛla minɛn prix kan e ye 5000 de minɛn nin na ni e nana e ko sisan ewa karisa 2000 farala kan dɛ a bɛ da i la wa mankan bɛna wuli o a tɛ da i la o
aba fo yere de wa fulen fara kan ka wari nati o be aba fo yen jamfa donc a tebbe minan ko ni tibolo ini mo kana be ala yere de fo ka shi ka bitigi kono e ma e ciden ko kata sa mo bolo te ciden ko ni tara mo ka bitigi la ako ni yen minan cha bolo akoy kana o minan fere kila wore makka to aka bitigi kono de fo ka shi ka yorola ngodi sa sahlen benina ni nyere wori yere sarala de e nana mo do ma minan do ye dusenin ta yo jate ya ka wori sarama kilan do nana ka bisonin ta indale ale ka bitigi kono ako e wanne mako be nim minala e ka fere atigima ceyin ka bitigi kono ni ka minan mabo ciiden koy kanake fo yi kam minay lase i ka yoro made nimbe kunye munye mankan vite manka kana do ani nyogonche parce que si ça e nana e dusenin tanta ni mbolo wata ale ye keme de soro tono la sisa duseni tay ndale abanna ale bolo kilan do nana akunne be nimina de nyino aya soro ya sabab biti kono e ya afera ma wata e ye wa duru soro tono la ni alama faraka ba fun kam minante ta toy man kan we ma parce que ye tono mi soro le mo soro sisa ni alama faraka be fere borto a minan ma bon ka biti kono karsay ka wori fule nyere ma ko ben kam minalla e ba fo ni wori saralen ko fe ama faraka bo nyogo non man kan nanu be man kan mana ci den koy kanan ni nyere de ke fo minan ka se ka yorula janko e ma sa yere comme ça me minan ko ba so minan photo be cheba e ba ya la stati da wa me ba ira kiyana wa ni kilame minan ko ko ka tere me ko ma me so ga minan ko man ga wala o fana kiri be don kono mun abbe kiri be don kono ko ebe minan santobe e bolot iba ira mogola eni mogo benna la ka terme minan mana fulebe minan komande nimbe be na nimman kai parce que minan do santo ale be se ko woye aw be be ala aba terme e ba sungo foye abe be songola e ba komande yorola iba soro prix abe yele ube anato ko do be se ka minan soro fo e ka do fara ka prix kade do na u benna minna imma ana gurja imma mankan na kani nyogonche donc nimbe ko to yede fo minan kati bolo de ka keri ta ya be keneka so solito de la ni mo mi nyem minan min ka santo ye ni santo be bolo atem bolo de abe sira la kana ato ina na wakati be ambe be ala ninde ya nin ko ni santo nya kumandere amase folo bon na sera wakati mi ibena ambe kumaka bon ko kam minansa iri sikika komi yugo fere law ni kasi fere law bake ni na pensa e bolo bafo ewa na nyana fule na manya ate fale ate saki ni masaila yira la lezina daima la ukon ni nye sarati chinyalende silamia sarati swama mogo ye minansa aka makodenya na minamma makonya manya bita sagi mari ina fale nyumanna ubena ka wori sagama me ka fu ufule ibasa ate fale de ate sagi ate fale ukon ni nye sarati chinyalende nintebe ni sarati silamia te swama silamia te ata minan sanna ki kam makodenya nabo iye ewa wore teri iya sade ika barake naide nine ina dara atara adesara ka mene yere ebe saka tono chogode ibe sagi na yere aka fale ka nyuman di ma min be saka barake o ba ki ka wori sagi ma donc dori ko ko ni nye sarati chinyale nye silamia sare te swama bon koni mo mi silamia sariya ko ka fini bira alikaba kuru fura kofe amaso ka ka be konte mu'mini do mu'mini nagasilende do mu'minu naqisul iman aw mu'minu fashiqu bi kabiratihi amba fu mu'minu naqisul iman mu'minu do kalli iman yan nagasilendo aw fashiqu bi kabiratihi mu'mini do ka fashiqi do na ka kabaira junubu ya nyate bo mu'mini ya kono pew
imma mu'minin nagasile umanna fo fasiri mais ewa junubu tigdo na kabara junubu min babolo bon ni masala min fulen ni akadu ko do ko be taxi dima ebe barake wulu be saramina ebe barake taxi ka aba saramina ni san fulate mina taxi be ketay o konnin de ma ali ijaratil muntahi bitamlik lejina daima sigran ninka apa atogo kacha min nin chogo min fulen ni o konni nya haramude parce que sanni fere ani ijara de fule ka faranyo ka ko kelen kono parce que mobile min fulen ni san fula kono la donc na ya sor mobile sanade ni mobile fengo fenciana abe ede tay mobile mais na ya sor ijara de do ni mobile nciana mo min tay mobile ni e ya loya bolo ale de bo ni e ma yada o perdi ba ale de ka mais si ça be mobile de ema ko abe location na bo san fula fona anaki tay aha ni mobile be jonta do sisa parce que ko fula de fule ka fara nyogon ko o cité sariya kelen na fana ali jara location na damana bonda de fere na damana bonda de location ni fere fule ka fara nyogon kam minan kelen kono o kon ni tebbe islamiya sariya la ko donc ikata ka mobilisa bo ko tara do ka mobili fere nayi adari la de kike wakilu de nayi ke ciden de adari la de kici tanin fere nye woni tara fere nu ye min di mai bena yirana de parce que ya sorona ka ci de sababu na ka ci tintatu activité na baguma ka dima ibena yirala de na ko a min diri mai ka garjagero o fulen akofe fan na yire ye min ta ka di ema o ko ni tay mais min ti sorla ka ci koso ale de tado parce que don ka ko wakilum ni tira de ate daga eka foike min yi ci ate saga eka foike akan na folola na min nyamra ni min yate min kalama donc ni min dirima ina bena kayira lade na ya toybolo aya toybolo mais na ko de tanin feri ni min sorolaka o yi kasare anyo fo katen otebe o ya qararu otebe de mais ni ayake kado de ayire de yake kado ye nyo fona fu fen kono ni tunye o lamene hakili tunte min yin kayre ayire de yici akaci de do anyani ma tanin cin yana bonye mais ni ye min soraka neta ye ni nyo dima kuma teni na kado de ni ne ka sarate bashi teni sugula ko wa alaykum salam acte so ulube jamana no gouvernement de kante se ko fatawa ke lejina de kanka shiri wala ka la se doni ke bago ma nu ye fatawa min boala subhanakallahumma rabbana bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayka